Ambalima bamanankan mɛnnaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an ka foli ani walimandɔ o bɛ ka taa kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma fɔ yan fɔ sigiyɔrɔ la k'a fɔ ɲɛnakaw bisimila ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlen kɛnɛ kɔnɔ min bɛna walawalali caman kɛ aw ye Mali kibaruyaw ani diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw la. Alisilamɛya dɛmɛtɔn Fédération Ansardine Internationale musolakaw ka ɲɛmayaso ka lajɛrɛba kɛra ka bɛn sibiridon novembre kalo tile 24 ma. A kɛra an karamɔgɔba Seydi Cherif Ousmane Marani Haidara ale ka misiri kɔnɔna na Bangoni Janginɛbugu la kɛnɛ in yɛrɛ bonya n'a karama a bɛɛ lajɛlen kun bilalen don an karamɔgɔba Seydi Cherif Ousmane Marani Haidara ale ka bonya de kɔnɔna na. Fatumata Yaya Kane ani Abdoulaye Sogodogo olu de kun bɛ kɛnɛ in kan Sherifila Jabaraniso tɔgɔ la ka kɛ baara ninnu seere u sera k'an sama fɛn minnu na n'a bɛna o jira aw la an ka jɛ an k'o lajɛ. Dɔnniba caman ka kumaw y'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye an balakaw ye ko u bɛ jɔyɔrɔba ta Ala ka diinɛ dɛmɛni sira kan wa u bɛ se ka jati maa kunfɔlɔw fɛ minnu ye u yɛrɛ di Ala ka diinɛ dɛmɛni sira kan cogo min na kiraba Muhamad kisi ni nɛɛma bɛ a ma a ka se k'a ka cidenya baaraw kɛ Ala kama kanu min bɛ an fa ani an karamɔgɔ ni ale silamɛya diinɛ dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ ye Seydi Cherif Ousmane Marani Haidara ani ni musoba ninnu ni ɲɔgɔn jɛrɛ bila jɛ tɛ o de kanu y'a to u bɔra diɲɛ fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ka na mawuludu ɲɛnamaya an karamɔgɔ fɛ u ka dara kɔnɔ u ye lajɛ baara sigi sen ka Bangoni Janginɛbugu misiri kɔnɔ ni o ye ɲɔgɔn hakililajigi kɛnɛ ye waleyaw kan minnu ni an karamɔgɔ ye u bila o sira kan kabini bi tɛ ni o dɔ ye silamɛmuso ka sutura dafali ye ka se sutura yɛrɛ nafaw ma wa u da sera silamɛmuso ka jogoɲumanya waleyaw fana ma ni lajɛrɛ yɛrɛ kun ye o ye. Mawuludu kɔnɔna na an ka ɲɛmɔgɔ bɛ su kelen d'an ma an fana bɛ bɔ ka baro kɛ ka hakililaw di ɲɔgɔn ma bon alhamdulillah Côte d'Ivoire kumana Burkina kumana ni waati na Mali le kɛra laban yale kumana an muso yɛrɛ de ka ko ka gɛlɛ bon n'an sɔnna ka ɲɛ baara bɛɛ bɛ ɲɛ i n'a fɔ Ivoire kumana sutura kan bon n'an sɔnna sutura ma alhamdulillah a nafa bɛ an yɛrɛ kan a bɛ tila ka na an kɔra an bɛ tila ka Ala sɔrɔ i n'a fɔ an y'a ɲini cogo min na bon Burkina kumana sinaya kan bon an bɛ yɔrɔ min na komi bi sinaya gɛlɛya n'o yɔrɔ bɛɛ ra o ti silamɛya kɔnɔna dɔrɔn ye o yɔrɔ bɛɛ ye bon o kɔfɛ an balimamuso kumana min na ni an bangebagaw kɔrɔla an bamuso ninnu caman bɛ yen u bɛ to sugujɔw ra k'o mako bɔ an faw ra bon a bɛ kɛ sababu ye ka an faw to buramusow bolo hali ka an faw ka jikalan don selidagara walima k'an faw ka dayɔrɔ dilan walima ka dumuni dɔw dilan ka d'a ma olu bɛ lɔgɔjɔ sira kan dɔrɔn bon a bɛɛ bɛ to buramuso fitininw bolo ani denkɔrɔbaw bolo donc olu sen bɛ bɔ a ra quoi bon ni hakiliw sɔnna ka nin ladilikan ninnu ta a bɛ kɛ sababu ye bon ɲɛni caman bɛ na an ka diinɛ kɔnɔna na faamuyali caman bɛ sɔrɔ donc ni an sɔnna k'a lamɛn vraiment a bɛ kɛ sababu ɲuman ye an yɛrɛ ma. Fédération Ansardine Internationale musow ka nin lajɛba in tare la kosɛbɛ silamɛ musow fɛ hakilina don min ni a jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya na a dɔw ye tɔmi sigi sutura yɛrɛ matarafali kan o kɔfɛ u tilala ka weleda kɛ ni ka ɲɛsin silamɛ musow bɛɛ lajɛlen ma wele min ni o bɛ sutura matarafaliko ɲuman ko fɔ cogo min na an fa ani an karamɔgɔ ni ale silamɛya diinɛ dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ Seydi Cherif Ousmane Marani Haidara a ka bilasiralikan waleyaw ka tɛmɛ olu fɛ ni o ye Ala kumakanw ye. Alhamdulillah an bɛ Ala fo k'Ala barikada vraiment an sera ka leçon min attirer wulada nin na ka conférence kan vraiment conférence ninnu bɛɛ ɲɛna an ye leçon sɔrɔ a bɛɛ lajɛlen kɔnɔ vraiment min ye ne touché kosɛbɛ o ye an ka sutura côté ye an ka karamɔgɔw kumana an fɛ sutura ko ra karamɔgɔ kumana karamɔgɔ denw kumana Ansaru udu karamɔgɔw kumana sutura kan mais ni tilala ka an musow filɛ bi an disabirilaw filɛ bi an ijabudunlaw filɛ bi tiɲɛ yɛrɛ la ka an ɲini an ka ijabuw seerelenw ye ni an ka disaw bolo ma sew ye vraiment o ye fɛn ye min ne degun donc min fɔra sutura côté la vraiment o kɛra fɛn ye ne ye leçon ba sɔrɔ min kɔnɔ donc mi wele kɛ ka ɲɛsin balima musolakaw bɛɛ lajɛlen ma n'a ma ɲɛ ko an jɛna diɲɛ kɔ kan an ni di Ala ma ko an bɛ sutura fini don an ka kɛ i n'a fɔ Ala y'a ɲini an fɛ cogo min na donc o kun ye walada ye ne ye min sɔrɔ su in na ka laseli ninnu kɔnɔ.
silamɛya diinɛ dɛmɛtɔ ansaru ɲɛjɔyɔrɔ seyidi sherif usman madan aidara a n'a ka denbaya ma to kɔfɛ fadi musobaw ka nin kɛnɛ in sigili la a ye bonyamasegin foli kɛ ka ɲɛsin ni musoba nunu ma ka da u ka waleya ɲumanw kɛrɛnkɛrɛnniyana u ka layidu dafaw kan ka ɲɛsin ale yɛrɛ ma a ye tɔmi sigi a kan k'a fɔ ko an balakaw jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ ala ka diinɛ dɛmɛni sira kan an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko lajɛ in sen fɛ fadi musoba nunu ye u ka layidu kurakuraya ka ɲɛsin an karamɔgɔ ni a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ma wa u ye hakilina jigin duwaw don kɛ ka ɲɛsin dabagaw bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnnenya na musoba fɔlɔfɔlɔ minnu ye nin tɔn in baara ni u ye dabama ka wele jaabi k'u to u ka layiduw kan o bɛɛ kɔfɛ duwaw donba sɔrɔla ka kɛ ka ɲɛsin silamɛ bɛɛ lajɛlen ma alisilamɛya dɛmɛtɔn ansari musow ka ni lajɛrɛba in kɛnɛ kan dantigɛli min ni o kɛra alisilamɛya dɛmɛtɔn ansaru ɲɛjɔyɔrɔba an karamɔgɔba seyidi sherif usman madan haidara fɛ kɛnɛ in kɔnɔ an ka jɛ an ka o lamɛn an b'an ka foli ɲɛsin an baw ma ka aw fo ka aw wale ɲuman dɔn diɲɛ dɔnnibaw y'a fɔ ko n'i ye muso kelen lamɔ a b'i n'a fɔ i ye du kelen lamɔ diɲɛ kɔnɔ musow ala de ye muso bonya silamɛya nalen o y'a bɔ jɔnya la fɛn o fɛn tɛmɛna koba dɔ la i bɛ taa sɔrɔ a sinsin yɔrɔ fɔlɔ o bɛ kɛ musow de ye n y'o fɔ ye siɲɛ caman fɛn o fɛn tɛmɛna diinɛw la k'a daminɛ nabilayi musa la ka na isa la fo kana jɔ seyidul mukhtar la n'o ye muhamadu ye sallallahu ta'ala alaihi wa sallam musow de jɔra ka ninnu dɛmɛ cɛw nana musow sɔrɔ a la musoya ye fɛnba de ye sabu fɛnbaw bɛ bɔ musow de la o la aw ka kɛnɛ sigilen o y'a jira ka kɛnɛ ye minnu y'an kɔn ala ka hinɛ na ala ka yafu ma u taara ka kɔ minnu to ala k'olu barika foyi tɛ an bolo ka fɔ aw ye ni dugawu tɛ kumana an bɛ kuma surunya a yɛrɛ kama ala b'an dɛmɛ o mɔgɔw ka sunɔgɔ kuma bɛɛ tɛmɛ n'u kan sɛgɛn da don dekun da don mɛ nin bɛɛ bɛ ka kɛ mun nɔfɛ ala o la ala t'an to yen fiyewu yarabi ala k'an dɛmɛ ala ka siw di ala ka kɛnɛyaw di minnu bɔra yɔrɔ janw fɛ an b'a ɲini ala fɛ ala ka bɛɛ se hɛrɛ la an nana min nɔfɛ ni kunnandiya don ani diɲɛ nɔgɔyali ala k'o kɛ an n'aw ye ala ka o kɛ an n'aw ye min bɛ yen n'a bɔra yan cɛsiri ni jija de don dugawu ani k'i cɛsiri ala ko i ma nɔgɔn dɛ a ma nɔgɔn hali dɔɔni jango a bilama i bɛ neni fɛn bɛɛ bɛ den kan mɛ tiɲɛnikɛlaw bɛ yen foyi tɛ foyi e min ye disa biri ko i bɛ ala fɛ sɛtanɛ bɛ mɔgɔw de ɲɛsin e ma taara nɛgɛ nabu i la mana disa biri in filɛ nin ye ala kira ka kuma do sallallahu alaihi wa sallam ni muso sutura la kabini i ye sutura biri yɔrɔ min na fo ka taa bɔ seli baraji de bɛ sebi a bɛ fɔ ko i bɛ ka seli hali ni dalen bɛ sunɔgɔ n'a ye mɔgɔ si tɛ disa k'a fɔ ko n'i ye disa biri i bɛ nin baraji hakɛ in sɔrɔ o yɛrɛ ma sɛbɛn fiyewu mɛ tant que muso ye sutura ta ni mɔgɔ min bɛ ka seli o bɛ baraji min sɔrɔ o de bɛ sɛbɛn i ye hali n'i sigilen bɛ tobili la tant que i suturalen don hali n'i bɛ nasan sira kan tant que i suturalen don a bɛ ka sɛbɛn de ko i bɛ ka seli o ye fɛnba ye dɛ mana a y'a jija sutura ninnu na mawuludu ɲaɲani kadara kɔnɔna na sugu min ni o sigira sen kan commission de coopération fait stade du 26 mars la yirimajɔkaw fɛ nɔ ko foire exposition du mawuludu karamɔgɔ haidara taara munumunu salo kɛ o guakɔrɔlaw la
walasa ka se ka t'i ɲɛda o jagokɛlaw ani u ka feerefɛnw kan. Munumunu salon in yɛrɛ kɛra ka bɛn karidon de ma novamburu kalo tile 25. Tata Ture a n'a ka jatala Baba Keita olu tun bɛ kɛnɛ in kɔnɔna na. An ka jɛ an ka sɔrɔlenw lajɛ. Anfa ani an karamɔgɔba a Seyidu Sheriff Usman Madan Aidara a taari ɲɛda karido Mawuludu foire kɛnɛ kan. A kun bɛnna jamakuluba fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la foire yɛrɛ den fa n'o ye UJMA ɲɛmɔgɔba ye. Ka aw ladɔnniya ka fɔ nin foire kɛnɛbɛn yɛrɛ hakilina bɔra jɛkulu de fɛ min n'a bɛ fɔ a ma commission de coopération yaasa ka se ka ba don Mali jamana sɔrɔ ani yiriwa nasiraw fɛ. Nin foire kɛnɛbɛn ye hakilina jakabɔ kɛnɛ ye min n'a bɛ tɛmɛ jagokɛlaw yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ. U bɛ taa mɔgɔ caman na minnu ye sigiyɔrɔ ɲini ni foire in kɛnɛ kan yaasa ka n'u ka minɛnw yira jama la. Wa an karamɔgɔba ka nin wulikajɔ in kɔnɔ a taari ɲɛda o yɔrɔ caman kan. Fini feerela b'o la, kasajɛlan feerebagaw, an ka sɛnɛkɛfɛnw bayɛlɛmalen k'o kɛ duntaw ye o n'a ɲɔgɔnna caman. N'o ye Seyidu Sheriff Usman Madan Aidara nin waati ale ka programme bi cogo min bɛɛ b'a dɔn a surchargelen don mais an y'a ɲini a kana a sen jɔ kɛnɛ in kan. Ale nana ko in bɛɛ ale de ta ye. Cɛw ni minɛ k'a di muso ma k'a di den ma a bɛɛ ye fɛn kelen de ye. A dira Makiba ma, a dira UJMA ma, a dira groupement ma, Ansaria Organisation Coopération de Bamako a bɛɛ ye ale ka initiative ye. Ale min sera ka kɛ jiriba ye ka se ka bɛɛ bila a suma na. An bɛ dugawu kɛ ala ka hɛrɛ k'an n'a ye. Maa minnu ye initiative in da n'o ye Buwayini Kulubali ani Ali Sidibo ye Coopération de Bamako mɔgɔw ani Ansar bureau international n'a kuma bɛn olu ma nin kun tɛ se ka kɛ mais a ti bali anw fana na ka nin denbaya di an balimamuso ma ka parrainage di UJMA ma. Ansar tɔndenw ka fara ɲɔgɔn kan ka nin foire ba in sigi ka a parrainage ta ka di UJMA ma ka di ne ma o bi dépend u ye u karamɔgɔ ye sira jɛlen min kan ani ŋaniya ɲuman min b'a la ani devoir ɲuman ni dɛmɛ ɲuman min b'a la o de la an wasara n'u ye an y'an bolo fila don a kɔrɔ. Bon ne fɛ ni jama farala ɲɔgɔn kan waati o waati nafoloko de y'o ye ni mɔgɔ farala ɲɔgɔn kan fɛn fɛn na n'i ye Mawuludu lajɛ Mawuludu bɛ nin stade in fa ni stade in fa ye 50,000 personnes de o ye mɔgɔ ba 50 de ye n'i ye mɔgɔ ba 50 fara ɲɔgɔn kan i ko ji i ko dumuni i ko sécurité i ko essence u ka na fɛn caman de bɛ lié o la donc ni jama farala ɲɔgɔn kan ka ban dɔrɔn wari de bɛ baara kɛ donc foire in ye activité économique de ye k'a lié Mawuludu la a bɛ hɛrɛ se mɔgɔ caman ma yan nɔ donc n'i y'o bɛɛ bila yɔrɔ kelen a ka ɲi mɔgɔw bɛ se ka fɛn min ɲini u bɛ taa fɛn min ɲini yɔrɔ jan u b'a bɛɛ sɔrɔ yɔrɔ kelen na hakilila ɲumanba de don ne fɛ. nin foire mobile min an sigira ka hakilila ta coopération kɔnɔna na ni ɲɔgɔn cɛ k'a ye k'a fɔ fɛn don n'an y'a kɛ a ka ɲi kosɛbɛ nin fɛn don n'an ye a kɛ a ka ɲi kosɛbɛ donc o de ye an bila foire mobile min a kɛli la a kun de ye feerekɛlaw ani mɔgɔ minnu bɛ bɔ yɔrɔw la ka na u ka sannifɛnw u ka a falen falen u ni ɲɔgɔn cɛ minnu fana bɛ na minnu fana mago b'a la u ka se ka fɛnw sɔrɔ o foire yɛrɛ belebeleba ye mun ye o ye dɔnniya de ye ka échange kɛ aw ni ɲɔgɔn cɛ karisa ne ka numéro filɛ nin fɛn bɛ n bolo nin fɛn bɛ n bolo i b'a ye a kɔfɛ a nafa ka bon n'o de ye kosɛbɛ. Donc o kumana mɔgɔ nana an ka foire in kɛnɛ kan an b'a bɛɛ lajɛlen fo. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ an karamɔgɔba ka nin wulikajɔ in kɔnɔ ka t'i ɲɛda foire kɛnɛ kan a kɛra mɔgɔ caman ɲɛna olu bɛɛ lajɛlen y'u ka nisɔndiya a n'u ka kanu yira ka ɲɛsin an fa ani an karamɔgɔba ma ka da a ka wulikajɔ caman kan ka ɲɛsin bɛn ani kelenya sabatili ma fo ka taa se Mali jamana yɛrɛ sɔrɔ yiriwaliw ma. Gasi tɛ n ka nisɔndiya la parce que denmisɛnninw ye nin labɛn min ka bonyana bolo a bɛɛ a denbaya dira min ma n'o ye Maki ye o de diyara n ye a bɛɛ sabu jɔyɔrɔ min b'a la ani cɛsiri min b'a la arabu kalannaw dɛmɛni sira kan ani madrasa karamɔgɔ minnu ni libi kelen bɛ k'u ta ni Kadafi salen kɔ n'u ka saraw kun tigɛra u ye wulikajɔ minnu k'o la n'a bɛ cɛsiri min na dɔwɛrɛw la min t'o ye pour que arabu kalandenw ka se ka jɔyɔrɔ dɔ sɔrɔ jamana in kɔnɔ vraiment a dilen ale ma a ma dan sɔrɔ a la o bonyana ma ɲalala sugu fana kɔnɔ ma foyi ye nisɔndiya ni nisɔndiya kɔ o la n b'a dugawu kɛ Mawuludu dabɔra diɲɛ bɛɛ ka hɛrɛ sɔrɔli de kama bon n'a daminɛna ka ban mɔgɔ min ye commerçant ye mɔgɔ min bɛ se ka fɛnni min kɛ bɛɛ b'i ta sɔrɔ o la o sugu an kun nana o dayɛlɛli kɛ an nisɔndiyara fo ka s'a dan na an bɛ dugawu kɛ
hali bi ala ka hɛrɛ se jamana yɛrɛ ma ka hɛrɛ se jamana den bɛɛ ma ka hɛrɛ se silamɛ bɛɛ lajɛlen ma ani adamaden bɛɛ ka dugawu fana fara kan k'a fɔ mawuludu in bonya kama an ka jamana ala k'a suma an yɛrɛ bɛ baara min na ala k'a ɲɛ u bolo sɔli ala Mawuludu Foire kɛnɛ ye dayɛlɛni sira ye min n'a bɛ ɲɛsin jagokɛlaw ma. Jagokɛlaw lakodɔnni kɛnɛ don wa faamuyali kɛnɛ fɛnɛ don jago sira kan. An kuntigi Muhamadu kisi ni nɛɛma b'a ye ale ka dengudi ɲaɲani kunbɛli o su min ni a ɲɛnɛmayara ka bɛn ni kari ye stade du 26 mars kɔnɔna na a kɔnɔna ni a kɔkan na olu bɛɛ lajɛlen minɛna k'u fa tɛ buna adamadenninw fɛ walasa ka se ka na an karamɔgɔba Ased Sherif Usman Madani Haidara ale ka wajuliw lamɛn. Parking tigiw o sira kan olu fana ye fɛɛrɛ ani dabaliw camanw sigi sen kan walasa mɔgɔw ka bolifɛnw olu bɛ se ka lakana cogoya minnu na. Alhamidu Badini ani Samba Traore olu ye wulikajɔ kɛ o ko kun kan. Fatumata Yaya Kane bɛna o ɲɛfɔ an ye. Dimanche novembre kalo tile 25 ni o bɛnna mawuludu denguni ɲɛnajɛw ma Mali jamana kɔnɔ 26 mars ballontan terrain fara i n'a fɔ dakɔnɔɲi n'i y'a kɔnɔna yɛrɛ ta k'a lajɛ jɔyɔrɔ yɛrɛ tun tɛ jango sigiyɔrɔ k'a sabu kɛ gazon sanfɛla ni o ye a dugumana ye ka se tribune sanfɛla ma adamaden kɛra ka yen bɛɛ fa minnu ni alu ti bɔ jamana kelenw na caman de b'u la minnu ni olu ye u wasa don écran géant na ni ja tun bɛ ka tɛmɛ o fana sanfɛ a dɔw yɛrɛ ma hali ja filɛ lasɔrɔ olu y'u ta kɛ a lamɛnni ye kɛnɛ ma. Ne kɔni bɛ an basi tɛ komi mawuludu hokumu kɔnɔna de la an bɛɛ lajɛlen bɛ yan bi ka na stade 26 mars la komi bangini kɔni tɛmɛna an ye dɔnkili ye quoi donc sini bi ye dɔnkili ye sini a dugawu ta laban ye non nin tɛ n siɲɛ fɔlɔ ye ka na yan nka mawuludu komi an ka kira kisi nɛɛmaba ye ale ka dɔnkili hokumu kɔnɔna de don o hokumu kɔnɔna la an bɛ ɲɔgɔn la nisɔndiya o kama an bɛ na mawuludu la. Ɲina mawuludu san 2018 senfɛ Fédération Ansardine International labɛn caman de tun sigilen don sen kan a bolo walasa ka nin ɲɔgɔn kunbɛnba in kɛ hɛrɛ ni baden kɔnɔ cogo min na maa nataw ka se k'u ka mawuludu la ɲɛnamaya hɛrɛ ani baden ni lafiyaw kɔnɔ ni o dɔ ye bolifɛnw jɔyɔrɔ ye ni u k'o ma ko parking ka fara o kan bolimafɛn jɔyɔrɔ wɛrɛ caman fana tun bɛ yen minnu ni u ye olu sigi sen kan ni ka o musakaninw minɛ. An ka baara bannen don parking moto kɔlɔsi ma moto ma caya cogo o cogo a ka ca Ala fɛ an b'a lakɔlɔsi ka kɛ mototigiw sago ye bon an ye fɛɛrɛ min tigɛ sécurité kɔni o kɔni sabatilen b'an bolo ni Ala ka diɲɛ ye o segi bannen kɔfɛ hakilisigi min b'an bolo o ye sécurité min sabatilen b'an bolo o hakilisigi de b'an bolo quoi bon dekun wɛrɛ min man ka baara kɔnɔna na o ye mototigiw u bɛna moto jɔ u t'i bɛ minɛ o segi bannen kɔfɛ n'i ma bɛ minɛ n'i sera da la o de kuma bɛ caya quoi o de tɔɔrɔ de b'an kan quoi nka an ta ma dabɔ wariko kama an ta dabɔlen bɛ minnu bɛna wajulu lamɛn u ka se ka wajulu lamɛn hakilisigi la. Sirako fanfɛla na walasa ka taga ni ka segin nɔgɔya mawuludu wagati kɔnɔna na jamana ɲɛmɔgɔw ye u jeniyɔrɔ fin o ko fana la ka bɔ pont sabanan fɛ ni ka taa ballontan terrain na 26 mars la ka sanga ni jamana ɲɛmɔgɔw ka nin waleya ɲuman in ye ka taga ni ka seginw nɔgɔya an karamɔgɔ ni a nɔfɛ jama bolo mawuludu wagati kɔnɔna na Ased Sherif Usman Madani Haidara a ye bonyamasegin foliba kɛ ka ɲɛsin an ka jamana ɲɛmɔgɔw ma. An bɛ to hali bi mawuludu ɲaɲani kunnafoniw kɔnɔna na mawuludu in ni kɛnɛ sigira sen kan stade du 26 mars kɔnɔ zena an bɛna se fɛn min ma o ye sanni feere binakun kana ye jagokɛla caman olu de taara stade du 26 mars kɛrɛfɛlaw a laminiw bɛɛ lajɛlen fa sanni feere nasiraw fɛ o fana ni foire sugu min ni o sigira sen kan o fana ni o tɛ kelen sanni feere cogoya a kun bɛ cogoya minnu na stade du 26 mars kɔnɔna na jagokɛla caman olu da bɛna se o ma k'u hakilinataw di o ko kun kan Mohamed Traore ale ka ɲininkali kɛ lamani na. Bon an bɛ burumusi feere de kan an ka baara ye burumusi feereli le ye quoi bon komi an yɛrɛ ka bitigi bɛ suguba kɔnɔ legemu dayɔrɔ la bon baara wɛrɛ t'an na ni burumusi feere tɛ bon sisan ɲinɛ y'a san 2 ye foire in na bon alihamudulayi foire in kɔni a ka fisa parce que an bɛ k'a dabɔ silama bɛɛ dɛmɛna kama ni ko mawuludu i seko ye min ye dɔw bɛ misiw dun dɔw bɛ wariw di bon e seko ye min ye i bɛna n'i ka minɛ i b'a da nɔgɔya bon nin foire in bɛɛ pour ka activité dɔ di silamɛw ma u fana ka yala yala nin kɔnɔ ka u nisɔndiya a bɛ waati dɔ tɛmɛ u kan quoi
bon an ye foire in dabɔ o de kama mais sanni bɛ k'a la sanni tɛ k'a la anw tɛ nisɔngoya la an bɛ nisɔndiya ka bɛɛ kunbɛn parce que an ka baara de don an yɛrɛ nakun de don pour ka bɛɛ kɛ fɛn dɔ santi k'a fɔ ko dɔ bɛ yen quoi an mago b'o dɔrɔn de la bon parce que silama n'i ko k'i ka silamɛya ka jidi i yɛrɛ fɛn min bɛ silamɛya jidi i b'i ci k'olu baaraw ye quoi ni foire in y'o dɔ de ye a ma dabɔ sanu ɲini kama a ma dabɔ wari ɲini kama bon an bɛ min ɲini silama bɛɛ fɛ n bɛ anusaro la n tɛ anusaro la an ka ɲɔgɔn dɛmɛ silamɛya bɛ se ka taa ɲɛfɛ cogo min na bon o de la an bɛ bɛɛ wele ka na san o san ne yɛrɛ bɛ bɔ ni mɔgɔ ye sugu ba la ka na n b'u deleke ka na u kana fara an kan an ka ɲɛnamaya i seko ye min ye silamɛya la o kɛ dɔrɔn o ye adamaden ka jɔyɔrɔ de ye a tɔ bɛ ala yɛrɛ bolo. bon ne bɛ kalali de kɛ bon n bɛ fini feere a sen fɛ parce que kalali yɛrɛ filɛ nin ye a problème ye k'i sigi a client ma kɔnɔ ne de ko ne t'o kɛ donc ne bɛ n ka fini ninnu kala k'a feere a sen fɛ salon nana n y'a kɛ bon n ko ɲinan b'a kɛ parce que feere yɛrɛ tɛ kɛ wari kama foire tɛ kɛ wari kama i bɛ foire kɛ relation de kama mɔgɔ minnu bɛna fini san a dɔw bɛ fini san u bɛ taa dɔrɔn u bɛ tila k'i wele tugun k'i ka fini minɛ ka taa kala k'u ye i ka fini y'a ɲɛna donc ne yɛrɛ nalen ne ye complet 4 kala mɔgɔw ye donc ne y'olu sɔrɔ yan nɔ bon o bɛ yen olu bɛ se k'o yira dɔw la olu fana bɛ tila ka na n'a ye donc ne bɛ bénéfice 2 sɔrɔ ne bɛ n ka fini feere ne bɛ tila ka fini kalata sɔrɔ mawuludu yɛrɛ fini a foire fini feere o y'a nafa dɔ ye ani ne bɛ fini sɔrɔ ka kala o fana y'a nafa dɔ ye donc ala ka sirifikɛ kɛnɛ to an kɔrɔ quoi. bon mawuludi kɔnɔna na an nana jus feere la an bɛ jus naturel caman feere dabilennin b'a la ɲamaku b'a la tomiji b'a la jus naturel fɛnɛ b'a la quoi ani buru ni sandwich quoi an nana o fɛnɛ feere la ani café turki café an nana o fɛnɛ feere bon ni kɔrɔkɛ de nana ka na yan nɔ mawuludu kɔni jara ala barika la a kɛra an kɛnɛma ɲɛna donc an bɛ ala fo k'a barikada ala ka san wɛrɛ ta yira an na an bɛɛ ɲɛna. Nɛgɛjuru sɔrɔ sira baarakɛla cakɛda min ni o bɛ Mali jamana kɔnɔ yan nɔ Sotelma Malitel y'a ka 4G ninnu don ni ka bila sen kan ka bɛn ni tarata don ma hôtel dunanjigiso Laiko de l'Amitié Bamako la kɛnɛ ye ɲɛmɔgɔya o tun bɛ Mali jamana minisiri bolo minisiri min ni o ka caw bɛnnen don kunnafoni ko ani subahana mansin kunkanko ko ɲɛnabɔli kama Sotelma Malitel baarakɛlaw ani a baarakɛɲɔgɔnw bɛɛ lajɛlen de ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ in kɔnɔ walasa ka se k'u ka 4G ninnu don ni baaraw k'olu ɲɛnamaya ɲɔgɔn fɛ Amadu Kamara ani Fuseni Keita olu de tun bɛ kɛnɛ in kɔnɔna na fɛn minnu sɔrɔla an ka jɛ an k'o lajɛ. A ɲɛnabɔlen ye nin ye Sotelma Malitel ka 4G sigira sen kan k'aw ka internet ko bɛɛ ɲɛnabɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko nɛgɛjuru coupe ko sɛkasi don Sotelma Malitel ka 4G bɛna kɛ sababu ye ka maliyɛnw ka connexion ko bɛɛ ɲɛnabɔ. Nisɔndiya min b'an na bi o de ye k'a yira k'a fɔ n'i bɛ téléphone baara la donc normes de bɛ yen an tun bɛ 3G la donc sisan an nana 4G la maintenant 4G ye mun de ye 3G kɛrɛfɛ 4G ye norme kura min ye ale bɛ vitesse caman de di mɔgɔ ma n'aw fɛn fɛn bɛ téléphone utiliser aw bɛ se k'a jateminɛ k'a fɔ ka 3G kun to aw bolo ni aw taara YouTube kan ou bien n'aw ko k'aw bɛ filmu télécharger a ka suma ani n'aw bɛ filmu fana lajɛ a bɛ se ka tigɛ kuma dɔw donc 4G la o de bɛna bɔ yen parce que vitesse min bɛ da aw ma a b'aw permettre non seulement ka filmu télécharger k'a lajɛ mais en même temps aw bɛ se ka taa site fana kan ka filmu lajɛ ani clip de musique a tɛ tigɛ donc a bɛ kɛ en continu ensuite a bɛ mun fana de nɔgɔya c'est que aw bɛ kuma ɲɔgɔn min fɛ téléphone fana na o norme fana bɛ kɛ haute définition de donc kumakan bɛ jɛya cracheliw ni fɛn minnu tun bɛ to k'a ye a jukɔrɔ olu fana bɛ bɔ a la o de ye 4G ye et a norme b'a permet fana l'écoledenw ani l'école karamɔgɔw ani mɔgɔ minnu fana bɛ yen ka se ka taa sitiw kan siti minnu fana na i bɛ se ka cours suit i bɛ se ka fichier girimanw fana dayɛlɛ a b'i permet fana baara yɔrɔ minnu bɛ data kɛ data ye mun ye minnu bɛ fichiers échanger olu fana bɛ se ka fichiers échanger sans que tigɛtigɛli ka k'a la etc parce que fɔlɔ n'i tun bɛ ka fichier télécharger sisan n'a tigɛra i bɛ obligé ka segin a kan de tuguni alors que bon 4G dun na non seulement n'i y'a cliquer a ka teli donc
tigɛli t'a la donc o de don a bɛ commodité caman di mɔgɔ ma a bɛ facilité caman di mɔgɔ ma. Sotelma Malitel kɛlen filɛ nin ye k'a sɛmɛntiya n'a ka 4G ye k'a fɔ jigiya min dalen b'a kan k'a sabu kɛ ka kɛ fɔlɔ ye o man gɛlɛn nka ka to fɔlɔya la o de ka gɛlɛn o fɔlɔya in bɛ to senna fana o de sɛmɛntiyalen filɛ nin ye Sotelma Malitel fɛ. An ka opérateur historique min ye Malitel ye olu fana ka téléphone taabolo 4e génération comme n y'a fɔ tubabukan na cogoya min na gouvernement y'a jateminɛ pour que ka bɛɛ bila taabolo kelen kan opérateur min ye 4G n'o bɛ wele débit belebele opérateur fɛn fɛn bɛ fɛ k'a ɲini u k'a sɔrɔ jɛya kɔnɔ saniya kɔnɔ ani sariya kɔnɔ. Malitel y'a yira bɛɛ la bi ko n'u ye nin lancé nin 4e norme nin ko ayiwa an ka population u bɛ Mali fan o fan téléphone ko bɛna nɔgɔya u bolo wariko la qualité de service ko la perturbation ko la ani degun min yɛrɛ bɛ opérateur an ka population kan ayiwa u y'a fɔ ko ni nin 4e norme nin daminɛna ko bɛna taa ɲɛ u ye testiw yɛrɛ kɛ bi an bɛɛ ɲɛna dugu caman an ka dugukɔnɔla caman bɛna kɛ mais an ka problème ye min ye mɔgɔ kana téléphone sɔrɔ Bamako ka min bɛ Kidali k'o to an bɛɛ ka kɛ kelen taabolo kelen kan. Hakili jiginna Sotelma Malitel ka 4G bɛ kɛ sababu ye ka nɛgɛjuru coupe ko nɔgɔya ka kunnafoni sɔrɔ sira ko nɔgɔya internet n'o ye bɔlɔlɔ ye 4G in bɛna kɛ sababu ye k'o bɛɛ nɔgɔya Sotelma Malitel matarafabaw bolo an ka jamana kɔnɔ i mana ye Mali fan o fan i ni connexion bɛ ɲɔgɔn na n'a ma ɲɛ k'a fɔ Sotelma Malitel ka wulikajɔw bɛnnen don kuma bɛɛ ka laɲini kuraw kɛ malidenw ka lafiya kama nin ye lafiya dugu jɛlen dɔ ye malidenw ye Mali fan bɛɛ lajɛlen fɛ Groupe Maroc Telecom min ye Sotelma Malitel baarakɛɲɔgɔn ye a bɛ ka baarabaw kɛ nɛgɛjuru coupe sira kan farafinna kɔnɔ jamana ta ɲɔgɔnna la nin baara min kɛlen filɛ nin ye Groupe Maroc Telecom fɛ a bɛ don cakɛɲɔgɔnya cadre kɔnɔ cakɛɲɔgɔnya min laɲininen don farafinna jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ n'u ko a ma ko coopération sud-sud aw sɔgɔlen ka to tuma bɛɛ Sotelma Malitel sababu la n'a ka 4G ye Sotelma Malitel de b'an gɛrɛ ɲɔgɔn na. Don kɛrɛnkɛrɛnnen min ni o sigira sen kan k'o kɛ kɛnyɛrɛ ye denmisɛnninw olu tɔgɔladon ye o ta ko 6nan ɲɛnamayali baaraw nun donna Palais des Sports la Bamako ka bɛn ni tarata don ye baara in ŋaniya yɛrɛ fanba gɛlɛn o ye fɛn min ye Mali jamana kɔnɔden denmisɛnw olu ka baarako bɛ se ka nɔgɔya cogoya minnu na ka baarada di u ma u ka se ka baarada sɔrɔ min b'a to u bɛna don murubakala la Alhamidu Badini ani Baba Keita olu de ka sɔrɔlenw don. Sifinw ka baarako ye jamana faamaw haminako ye o de kama Mali jamana ɲɛma Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ale y'a ka fanga ta ko 2nan kɛrɛnkɛrɛnya denmisɛnninw tɔgɔ la APH ka ni wulikajɔ ta ko 6nan n'o ye sifinw tɔgɔ la don ye mun bɛ kɛ n yɛrɛ ye baaraw ko fɔ o bɛ don cadre kelen in de kɔnɔ laɲini mun b'a la o de ye ka jamana denmisɛnninw dɛmɛ kɛ n yɛrɛ ye baaraw la i n'a fɔ sɛnɛ baganmara ani ɲɔgɔnna caman. Denmisɛnninw y'a faamu agence pour l'emploi des jeunes y'a faamu k'a fɔ sarala baara jamana in bɛ cogo min na bi o tɛna Mali denmisɛnw bɔ fonction publique o tɛna jɔyɔrɔ ɲɛ an ka baarako la baara mun n'o bɛ se ka an bɛɛ wasa ka bɛɛ don baara la o de ye entrepreneuriat jeune o entrepreneuriat jeune fana o domaine mun bɛ se ka Malien denmisɛnninw bɛɛ ta bi o ye sɛnɛ ni sɛnɛfɛnw bayɛlɛmali ni baganmara tasiraw n'an b'a fɔ ma agro business donc bi journée a bɛna lancer tile damadɔ baaraw bɛna kɛ o de kan. Ni kɛnɛ in denfa n'o ye APK maa ɲɛma ye ale ye boyamasegi foli kɛ ka sanga ni danaya ye mun dara a kan ni ka tilan tun ka hakilisigi kan fɔ ka ɲɛsin denmisɛnninw ma kana kɛ u bilasiraliba ye baara ɲɛdɔn sira kan mun b'a to u bɛ se faamuya jɔnjɔn sɔrɔ dugukolo la baara cogo ɲuman kan yaasa ka baara sɔrɔbaliya kɛlɛ ka bɔ Mali jamana kɔnɔ. Ne nana aw ma k'a fɔ a ye danaya da ne kan a bɛ yan n b'a jigiya kɔrɔ bi ni min b'a fɛ ka taa sɛnɛ domaine la baganmara la yirijuru la mɔnijuru la fo ka taa ne sa ne b'a ka bila la m'a ka bila la bi m'a ka bila la sini ni n kan ka dɛmɛ ni hakili min ye a ye na n'i taara Jalakɔrɔba ne ka foro la forêt bɛ yen sɛnɛkɛyɔrɔ bɛ yen baganw bɛ yen jɛgɛtigɛw bɛ yen n'i tɛ min ɲɛdɔn an na ɲɔgɔn dɛmɛ a la ne t'a bɛɛ dɔn aw t'a bɛɛ dɔn mais n'an farala ɲɔgɔn kan on peut aller loin donc ne nana bi k'a yira k'a fɔ
baara ko tɛ Mali la non ni ne ɲininka ko baara ko bɛ Mali la ne b'a fɔ ayi n ye kalan nin kɛ n b'a fɛ k'o baara kɛ n b'o ɲinina o de bɛ Mali la n'an ma sɔn k'a fɔ an ye kalan min kɛ an kana dugukolo la an kana bagan mara an kana yiri turu an ka jɛgɛ mara non baara ko tɛ nɔgɔya Mali la dɛ parce que gouvernement tɛ se ka bɛɛ don baara la bilen jamana o jamana ne taara États-Unis n taara Mexique n taara Chine jamana o jamana ni baara ko ka nɔgɔ kɛnyɛrɛyew de bɛ baara nɔgɔya. Fɛn caman bolodalen don denmisɛnninw ka kɛnyɛrɛye baara tako wɔɔrɔnan kadira la i n'a fɔ dɔɔni gaburuyali kɛnɛ sɛnɛ ani suma bayɛlɛmali kama hakilijakabɔ ani sigikafɔ wa jɔnjɔn na di sifinw ma minnu y'u jɛniyɔrɔfin kɛnyɛrɛye baaraw la an ka jamana kɔnɔ ni wulikajɔ bɛɛ kɛ kun ye ka fɛɛrɛ ani dabaliw tigɛ wasa ka fu siri sifinw ka baarako gɛlɛyaw la. Ni ye APJ ka baara min ye a bɛ kɛ san o san ni y'a édition wɔɔrɔnan ye n'o y'an ka denmisɛnnin minnu bɛ ka kɛnyɛrɛye kɛ minnu sɔnna k'u sigi yɛrɛ tɔgɔ la n'u bɛ ka baara k'u yɛrɛ ye an ye fɛn min ye a bɛ nimisi wasa an y'a ye fɔlɔ k'a fɔ denmisɛnninw caman bɛ yen nɔ u ka entreprise b'u bolo u ka entreprise bɛ ka baara fana an ka jamana bɛ fɛn minnu produit n'o y'an yɛrɛ ka légumes ye foronto b'o la jaba b'o la sunbala b'o la donc nin bɛɛ b'a yira k'a fɔ an ka jamana nin kɔnɔ an ka jamana ye sɛnɛkɛ jamana de o la ɲina thème yɛrɛ taara ka ɲɛsin o ma a baara yɛrɛ ye Bakari Togola ye k'a fɔ jeunes ye dugukolo minnu b'an bolo bi gouvernement bɛ ka hectare minnu aménager n'an sɔnna ka taa an sigi dugukolo kan n'an sɔnna ka dugukolo la baara o dɔrɔn tɛ ka tila ka hakilina fana sɔrɔ an bɛ fɛn minnu bɔ dugukolo la an bɛ se k'o yɛlɛma cogo min na pour que an yɛrɛ bɛ se k'o consommer an ka jamana bɔ nɔgɔ la. Denmisɛnninw ka baarakɛlenw o jirayɔrɔ tun bɛ nin yɔrɔ la n'an ka jamana faamaw taara o ɲɛda kan walasa ka denmisɛnninw ka cɛsiri baaraw seereya mun ye ɲɔgɔlɔnkɛbaw ye olu tun bɛ nin kɛnɛ in kan jama ka nisɔndiya kosɔn rapu dɔnkilidala ani jamana tɔgɔla fɔlikɛlaw n'an b'o wele Ensemble Instrumental du Mali. O de b'an sɛnsɛn ka diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw lasɔrɔ Musa Fɔnba ka sɔrɔlenw don an ka jɛ an k'olu lajɛ. Kiri min bɛ senna Burkina Faso jamana kɔnɔ ni a bɛ tali kɛ k'a fɔ Jaso Kiri kunga min kun bolodara ka ɲɛsin furanjɔrɔ fanga mɔ san 2015 ni Blaise Compaoré ka lakanajɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen régiment de sécurité présidentielle RSP ɲɛma général Gilbert Diendéré tɔgɔ fɔ n bɛɛ la a bɔlen k'i jɔ Kiri ɲɛmaw ɲɛkɔrɔ a y'a yira k'a fɔ don min na k'a fɔ Jasoli bɛ boloda ka ɲɛsin furanjɔrɔ fanga mɔ ko Burkina surasiya ɲɛmayaso bɛɛ senkun bɛɛ la a ko fɛn min b'o sɛmɛndiya san 2015 septembre kalo yani k'a fɔ Jasoli baaraw daminɛ cɛ surasiya ɲɛmayaso ye surasiya pankuru bila k'a fɔ Jasobaw ka bolo kan n'o ye hélicoptère ye ka maramafɛnw donni Burkina ni kunu wari dancɛ la ka na ni a ye Burkina faaba la waga a y'a yira k'a fɔ o donni kama ale y'i kanto Burkina surasiya ɲɛmaaba mɔ n'o ye chef d'état-major général des armées ye a ka tɔgɔw di a mɔ tɔgɔw minnu bɛ se don jamana ɲɛmayaso kɔnɔ ka kɛ minisiri ye ni k'a fɔ kɛra Jasofɛn ye a ko o tuma na Burkina surasiya ɲɛmayaso bɛɛ lajɛlen tun bɛ k'a fɔ Jaso in kalamɔ a ko hali laseli min kɛra e fɛ k'a fɔ Jasolen kɔ n'u k'a ma ko proclamation fiɲɛw minnu kun bɛ o la olu fiɲɛw lakilen dɔ ni ka kɔrɔfɔ cɛɲuw don a kɔnɔ nazaraka dilanko ɲuman o fiɲɛw furakɛliw bɛɛ lajɛlen kɛra surasi ɲɛmaaba bɛɛ lajɛlen ɲɛna a kɛlen ka kɔrɔfɔ bila a ka lapasaba ni o ye Mati Some ye o y'a yira k'a fɔ ni surasiya ɲɛmayaso kun y'a jira général Gilbert Diendéré la k'a fɔ Jaso don septembre kalo tile 16 k'u ma jɛ ni a ye k'a kun bɛ se ka bila général Gilbert Diendéré fɛ ko nka septembre kalo tile 16 fo ka taa sa tile 17 ma dɔ de fara la surasi hakɛ kan k'a fɔ Jasobaw la wa ko surasiya ɲɛmayaso y'i kanto surasi bɛɛ mɔ ko bɛɛ ka fara k'a fɔ Jasobaw ka ko ɲɛ u bolo ko barisabu ka da kan ko surasiya ko de don ko a man kan a ka kɛ tɔ ka jɛ ye u si kana ɲɔgɔn kɔ bila o tuma na k'a fɔ Jaso baara in surasiya ɲɛmayaso tɔgɔ tɛ se ka bɔ a la général Gilbert Diendéré kelen dɛ maa min na ni lapasaba ye kuma bila maa minnu dɔ ɲɔgɔnna k'a fɔ Jaso baara senfɛ olu ka lapasaba n'o ye maître Séraphin Some ye o y'a yira k'a fɔ fɛn bɛɛ lajɛlen fɔra général Gilbert Diendéré fɛ kiiribulon in kɔnɔ fɔ tiɲɛ maaw sigi kun bɛ ka min kɔnɔ n'o ŋunu kun bɛ senna Burkina fa bɛɛ lajɛlen la ko général Gilbert Diendéré kuma dɔw bɛ kɛ gundo bɔrɔtɔ dɔw ye k'a fɔ Jaso kɛcogo bɛɛ lajɛlen bɛ se si dɔ a ka kuma senfɛ ko bɛɛ lajɛlen de kun b'a tora ko kuma minnu fɔra k'a fɔ Jaso kuma ani bi kuma k'u cɛ ka jan i ko jɛgɛjala ni baji a ko kuma na ale bɛ ka général Gilbert Diendéré ye i n'a fɔ surasi ɲɛma min n dɛsɛ bɛ ka jɔ a ka ko kɛlen kɔrɔ k'o ye kojuguba ye surasiya la barisabu ka da ka surasikɛ i ni dalaka de don ko nka ko n'i kɛra
kɛra ko dalakan t'i la k'i ma se ka jɔ i ka ko kɛlen kɔrɔ bɛɛ k'o b'a jira k'a fɔ i tɛ surasi ɲuman ye an b'aw ladɔnniya k'a fɔ général Gilbert Diendéré kumanen kɔfɛ k'a yɛrɛ jɛya cogo ɲini kiiri ɲɛma min bɛ Burkina surasiya kiiribulon kɔnɔ n'o ye procureur militaire ye o de bɛna ɲininkali busaden de guwan a la sa ka bɛn ni araba novembre kalo tile 28 ye fɔ ka taa fɔ hakili ka don yɔrɔ sɔrɔ a ka kumaw ni ɲɔgɔn cɛ k'a dɔn n'o y'a sɔrɔla a ye ko in kɛ a kelen wali kelen ani maaden jɛra k'a kɛ. Tunisie faaba la Tunis ka bɛn ni ntɛnɛn novembre kalo tile 26 ye mɔɔw bɔra fa bɛɛ lajɛlen la k'u ka nisɔngoya jira ka ɲɛsin maa dɔ ka nani mɔ Tunisie jamana kɔnɔ Saudiya masakɛ den min kan ka sigi wolo ka cɛkɔrɔba nɔ na ni cɛkɔrɔba ka fanga nɔgɔyara Saudiya jamana kunna u k'a ma ko Mohammed Ben Salman a kamalenya cogoya ye ko MBS ale de kun kan ka na Tunisie jamana kɔnɔ ka bɛn ni tarata novembre kalo tile 27 ye k'u min na u bɛ k'u ka nisɔngoya jira a ka nali la Saudiya jamana den kunnafonidila min dankun bi yɛrɛ kalifa Ameriki ma ɲɛma la ka sabu kɛ ani Saudiya ma ɲɛmaw sen dɛ bɛn sigila Jamal Khashoggi n'a donna Turki duguba Istanbul Saudiya lasigidenzo consulat dafɛ a ma bɔ bilen fɔ ka t'o bange a sogo tigɛli la Amerikikaw ka lakanajɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen CIA de kɛmɛ k'a jira k'a fɔ maa minnu minɛna ko senfɛ Saudiya jamana kɔnɔ a caman ye Mohammed Ben Salman masurunamaw ye o kumana ko Mohammed Ben Salman bɛ dɔ kalamɔ Jamal Khashoggi boso cogo la Saudiya lasigidenzo la Turki duguba la Istanbul maa minnu ye nisɔngoya taama in boloda Tunisie faaba la Tunis ka bɛn ni ntɛnɛn novembre kalo tile 26 ye i kuma mɛn u da Ben Salman ma fa la Ben Salman ne kɛnɛ karabala Tunisie jamana do jamana min kɛra misali ye san jaman fanga juguw minnu kɛra masakɛ juguw fɛ arabula jamanaw kunna jamana gale min wulila ka masakɛ jugu gɛn n'u k'a ma ko printemps arabu n'a taara ni masakɛ caman ye arabula a jujɔra Tunisie jamana de kɔnɔ o kumana o kɛra kun min kamɔ hadamadenya hakɛ ka lapasa bɛnkan fanga ka na Tunisie jamana kɔnɔ nin n'a ɲɔgɔnna ma fala ma busula o ka na Tunisie jamana kɔnɔ ko jɛn tɛ kɛ ni a ye an b'aw ladɔnniya k'a fɔ Saudiya masakɛ de Mohammed Ben Salman a ka taama in ɲɛsinnen don jamana damadɔw ma Émirats Arabes Unis bɛ o la Bahreïn bɛ o la tarata a kun kan ka bisimila Tunisie ma ɲɛmaw fɛ nin bɛna k'a siɲɛ fɔlɔ ye kabini arabuw ka wulikajɔ daminɛ na ni u k'a ma ko printemps arabu min fɔlɔla Tunisie jamana yɛrɛ la san 2011 n'a senfɛ u ka jamana ɲɛma Zine Abidine Ben Ali gɛnna u fɛ n'o fɛnɛ t'an b'i kalifa Saudiya jamana ma ɲɛmaw la bi Saudiya ma ɲɛma dɔ ka don Tunisie jamana dafɛ minisiri min bɛ Tunisie kaw fɛ n'a ɲɛsin bɛ Tunisie ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ko ɲɛnabɔw ma Kema ye Jinawi ale y'a yira k'a fɔ Jamal Khashoggi fali ma bɛn wa tɛ bɛn maa si ma ko nka k'o fɛnɛ man ka kɛ sababu ye ka Saudiya jamana ni Tunisie jamana ni ɲɔgɔn cɛ tiɲɛ dolari wari miliyari 2 Saudiya masakɛ de n'o ye Mohammed Ben Salman ye a ka taama in senfɛ a bɛn'o de bila Tunisie wagande kɔnɔ Tunisie k'a yɛrɛ dɛmɛ. Gabon jamana ɲɛma Ali Bongo Odimba bi bɔ Saudiya duguba Riyad la Bitaninzoba King Faisal dafɛ ka bɛn ni araba novembre kalo tile 28 ye k'i kunna Maroc jamana kan an b'aw ladɔnniya k'a fɔ a yɛrɛ furumuso min b'a dafɛ o de ye kɔrɔfɔ in lase bɔlɔlɔ sanfɛ k'a jira k'a fɔ bana fiɲɛ bɔyɔrɔ bi taa bɛn Maroc faaba Rabaden mɔ ko n'i y'a ye k'a fɔ o kɛra o b'a jira k'a fɔ a bɛ ka sɛbɛkɔrɔ kɛnɛya k'a y'a ɲini i n'a fɔ secrétaire général ani directeur de cabinet ni chef de protocole k'u bɛɛ lajɛlen ka bɔ Gabon k'u kunda Maroc jamana kan u ka jɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ yen waati la ko Gabon jamana kɔnɔ baara kan ka kɛ minnu kan a n'olu ka jɛ k'u kɛ ɲɔgɔn fɛ k'o b'a jira k'a fɔ a bɛ ka sɛbɛkɔrɔ nɔgɔya minisiri min bɛ Gabonkaw fɛ yen n'o ɲɛsin bɛ baabu sindigiya ma Guy Bertrand Mapangu o y'a yira araba k'a fɔ Ali Bongo Odimba bi don Maroc duguba Rabat dafɛ ka bɛn ni araba novembre kalo tile 28 ye i n'a fɔ a furumuso y'a lase cogo min. Malawi jamana kɔnɔ kɔ belebele min bɛ wele ko Laka Shiliwa n'a ni Zomba cɛ ye kilomɛtiri 30 ye Zomba yɛrɛ de kɛra Malawi faaba fɔlɔ ye wa ale de bɛ kɛ kɔ belebelew la 2nan ye Malawi jamana kɔnɔ a bilama ji jalen don 100 salala ni 60 ye maa tɛ se ka da la fiyewu k'a fɔ n'an seginna an kɔ kalo 4 nin kɔ belebele in Laka Shiliwa de falen kun n'o tɛ fɔ koro bi munumunu zalo kɛ a ka mɔni kɛ k'o de jalen filɛ nin ye bi a jali fɛnɛ ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ maa faamuyalenw ka fɔ la waati yɛlɛma kɔlɔlɔ de don a barata maa ba 7 ɲɔgɔn na de bɛ yen minnu dahirimɛ siri n bɛɛ la maa caman fɛnɛ y'a yira k'a fɔ jiritigɛ de fɛnɛ fanga bonyanen don a kɔnɔ in na barisabu ka d'a ka charbonbɔlaw de kɛ mɛ ka jiritigɛ kɛ u t'a la ye o kɛra sababu ye babolo min bɛna bila Laki Shiliwa in na n'o bɛ ji walankata ka don a kɔnɔ k'a fa o babolo fɛnɛ bɛ ka lanɔgɔ ni gbereninw ye jiritigɛlaw sababu
sababu la o de kɛra sababu ye k'a ja san 2012 jini kungo lakanabaw ka fɔ la a delila ka ja 100 sarala ni 80 ɲɔgɔn na de ye nka san 2013 ji tilala ka don a la nka a ma fa ka hakɛ kɔrɔnin bɔ kabini o bɔra la sa san o san dɔ de bɛ ka bɔ lake shiliwa kɔba in ji la jateminɛbaw y'a yira k'a fɔ ni seginna kɔ ni san 100 ɲɔgɔn na ye i b'a ye k'a fɔ lake shiliwa kɔba in a ye jaliw minnu kɛ san 20 ani 5 de donna u ni ɲɔgɔn cɛ. Amerikikaw ka jamana ɲɛmaa Donald Trump ye dantigɛli kɛ ka bɛn ni tarata novembre kalo tile 27 ye k'a fɔ Ameriki lakanabaw ye baaraba kɛ Ameriki ni Mexique dancɛ la k'a sababu kɛ tunkarangew minnu bɔra Ameriki camancɛ yanfan fɛ kɛrɛnkɛrɛnni ɲɛna Honduras ni k'u kunda maa ba yirika ko f'u ka don Ameriki k'a sababu kɛ ko gwɛlɛya b'u fɛ yen Ameriki lakanabaw ye gazi fili u ka u ma se ka don hadamadenya hakɛ labasajɛkulu minnu bɛ yen u ye Ameriki polisiya jaki k'a fɔ cɛw ni musow ni denmisɛnninw de ɲaaminen kun don ɲɔgɔn na gazi fililuw ka ko hadamadenya hakɛ buru jara nka Donald Trump y'a yira k'a fɔ ale sigido a ye min fɔ o kelen de don maa de tɛ don Ameriki da fɛ dibidibinin dibi la a ko wa polisilakaw ye gazi min fili a ko gazi bɛrɛ bɛnnen don gazi sidɔnnen don a kɛn bɛ ka sariyaw bɛɛ lajɛlen labato a ti cɛnni kɛ maa kun a ti dangari maa ka kɛnɛya la ko baara kɛcogo ɲana polisilakaw fɛ kojugu a ko maa minnu bɛ k'a fɔ ko hadamadenya hakɛ buru jara ko den da ni kun bɛ maa ninnu sen fɛ Donald Trump y'a yira k'a fɔ den ninnu d'u denw ye u y'a dɔn de k'a fɔ Ameriki jamana sariya sunba o kɛn bɛ ka fili baara min kɛ ka sariya se dɔ ta k'a jira k'a fɔ ko ni den da ni donna Ameriki jamana da fɛ o yɔrɔ bɛɛ sɛbɛnfura bi d'i ma k'i kɛ Ameriki jamana den ye k'o de y'a to u t'an b'u balawaledenw na ka na ni olu ye k'u kɛ u den ye walasa u ka kɛ Ameriki jamana denw ye n'o tɛ k'u denw tɛ a ko wa nin sariya se min bɛ jamana sariya sunba kɔnɔ ni fili baara don k'a ka kan wasabulon min bɛ wele ko kɔnkɛrɛ o ka yɛlɛma don sariya se in na wali kelen k'a jɔsi ka bɔ yen dimanche novembre kalo tile 25 Honduras jamanaden ninnu ka bɔ Ameriki camancɛ yanfan fɛ maa 500 ɲɔgɔn na olu de ye Mexique lakana tigilamaw kɛɲɛ ni k'u kunda Ameriki kan ma min na ni u ye Ameriki dugukolo lasɔrɔ lakana tigilamaw nana don u tula k'u caca bɛɛ y'i yɛrɛ ɲini cɛw ni musow ni denmisɛnw a kɛra soroba ɲaamin ye ja dɔw sera ka sɔrɔ kunnafonidila dɔw fɛ minnu bɛ ka munumunu bɔlɔlɔ sanfɛ a kɛn bɛ sababu ye ka hadamadenya hakɛ labasajɛkuluw tɔɔrɔ o ja in na i b'a ye k'a fɔ an balaka dɔ n'a denmusonin la u jara welelen don gazi cɛla hali t'a fan d'u la bilen f'a kɛra sababu ye Ameriki ma ɲɛmaw yɛrɛw dɔ Ameriki kɔnɔ olu y'u ka nisɔngoya jira Donald Trump la k'a fɔ a ka nin fanga in danfara t'a ni banisiralakaw ka fanga cɛ bilen ka ɲɛsin Palestine ka denw ma bɔnɛ banfula min bɛ ka don Palestine ka denw kunna banisirala faamaw fɛ ko Donald Trump bɛ k'o ɲɔgɔnna de kɛ ka ɲɛsin Honduras ka den ninnu ma Mexique ni Ameriki dancɛ la. O de bɛ dansigi kɛ bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni kuma in ye kunnafonidiso ɲɛmɔgɔso fɛ k'a lase aw ma aw ni cɛ aw ka ɲamadaliw la laseli nata ni Ala ma baasi wɛrɛ kɛ aw ni aw na an bɛna na ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ kelen in kɔnɔ ka sanga ni nin kuma kelen ye aw ni cɛ aw kan bɛn.